An bɛ talata don la juillet kalo tile 5 san 2022 malati fila de ma bɛɛ lajɛlen folo an b'a fɔ aw bisimila an ka kunnafoni cɛman jamukan kɛnɛ kan kɔrɔlen nafa ni LBC cam de wo masala kɛ ɲɔgɔn fɛ bi masala tɛ dɔwɛrɛ kan a kun yɛrɛ k'a fɔ ko lafasalitɔnw n'olu ye syndicats ye olu tun y'u ka grève kɔni sonsoro wagati dɔ kɛra ko barisa ko embargo ko tun bɛ yen nɔ mais an ye k'a fɔ embargo wulila yalima syndicats ka grève ko ninnu u bɛna segin a nɔ la tuguni wa ou bien a bɛna lajɛ cogo di LBC cam i bisimila gata ka il faut ka malati filɛbaga bɛɛ lajɛlen fɔ nin waati na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan komi n y'a fɔ cogo min na lafasalitɔnw kun ye u ka grève sonsoro nka embargo kɔni wulila o jara bɛɛ lajɛlen nka sisan nɔ yalima syndicats ye prise jumɛn kɛ o ko la k'a ye k'a fɔ n'a sɔrɔ embargo wulila sisan u bɛna na ko in sonsorolen de to wa walima u bɛna na action wɛrɛ kɛ nin kɔfɛ gata i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na i b'a ye k'a fɔ ko janvier kalo kɔnɔna la o yɛrɛ kɛra kalo ye kalo min yɛrɛ la fɛn min ye lafasalitɔ ye n'o ye syndicats ye minnu ka baara bɛnnen don ka baarakɛlaw ani baarakɛlaw lafasa donc i b'a ye k'a fɔ ko olu camanba de kun jamana in kɔnɔna la minnu kun kɛlen ka labɛnw sabati dɔw ta kun ye préavis déposé ye walasa ka yira k'a fɔ ko an bɛ nin hakɛ ɲini na n'aw ma nin hakɛ fɛn anw tatɔ don grève la dɔw ka préavis yɛrɛ kun sera a expiration ma maintenant olu yɛrɛ kun bɛna grève yɛrɛ baara boloda parce que grève ye étape ko de ye d'abord n'i ye revendication sɛbɛn i bɛ i ka ɲɛmaayaso i b'o sɛgɛrɛ minɛ ka t'o déposer k'a fɔ nin gɛlɛya bɛ an kan an bɛ fɛ aw ka nin ɲɛdɔ ɲini nin na bon n'o olu mɛnna k'a fɔ ni solution ma sɔrɔ a la i b'a ye k'a fɔ ko a caman bɛ taa kuncɛ préavis la préavis caman laban bɛ taa kuncɛ grève la grève fana ye étape ko ye i b'a ye tile 3 fɔlɔ bɛ kɛ tile 3 ye filanan bɛ kɛ tile 3 ye ni ɲɛma sɔrɔ a la i b'a ye k'a fɔ k'a bɛ se sabanan yɔrɔ yɔrɔ u bɛ taa grève illimité la même ye baara bila ye bon janvier kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko o labɛn caman kun sabatilen don mais fɛn min ye gɛlɛya min binna Mali kan n'o ye embargo ye o kɛra sababu ye syndicalistes ninnu u y'u ka fasodenɲumanya jira olu ɲɛmɔgɔw ka fara tɔndenw kan u y'a faamuya k'a fɔ ko gɛlɛya dɔ binna jamana kan ko nin tɛ waati ye olu fana malidenw fana ka gɛrɛntɛrɛ ta ka jamana sɛgɛrɛ donc fɛn min y'u ka laɲini ye u y'a bɛɛ ɲɔngiri k'a fɔ k'a fɔ ko tant que embargo in bɛ sen na olu tɛna fɔ k'u bɛna wulikajɔ kɛ k'a fɔ k'u bɛ hakɛ ɲini gɛlɛya in kɔnɔna la mais gata min bɛ se ka kɛ mɔgɔw jigilatigɛ yɔrɔ dɔɔnin i b'a ye k'a fɔ ko embargo min binna jamana kan ni fasodenw y'u ka fasodenɲumanya jira ka hali mankanmisɛnnin caman kun kan ka boloda caman y'i ka mankanmisɛnninw da k'u ka hakɛ ɲiniw jɔ gɛlɛya kama mais fɛn min ye jamana ɲɛmɔgɔw mara kalifalen don mɔgɔ minnu na i b'a ye k'a fɔ ko a caman ka fasodenɲumanya jira da de la mais a ma ye kɛwale la parce que n'i ye jamana ɲɛmɔgɔ ye i b'a ye k'a fɔ ko musaka fasugu dɔw bɛ yen nɔ e man kan tɛ k'olu ta k'a sɔrɔ jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔna la bolifɛn fasugu dɔw bɛ yen nɔ e man kan tɛ ka don a kɔnɔna la sɔrɔ jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔna la donc wasanbayi dépense dɔw bɛ yen nɔ walima dansɛbɛwale dɔw bɛ yen nɔ n'i ye jamana ɲɛmɔgɔ ye e man kan tɛ ka yala ka sɔrɔ gɛrɛntɛ bɛ jamana kan étant donné que o jamana kelen kɔnɔna la lafasalitɔnw y'u ka hakɛ ɲini jɔ parce que ko gɛlɛya bɛ jamana kan mais ni e min ye ɲɛmɔgɔ ye ni e fana ma concession dɔw kɛ ka sacrifice dɔw kɛ par rapport à ça i b'a ye k'a fɔ ko a bɛ gɛlɛya donc an b'a ye k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna la ɲɛmaayaso ninnu caman na million continuera ka ta kalo la embargo gɛrɛntɛ nana kɛ sababu ye ka kalo dɔw kɛ a ɲɛmaayaso mɔgɔ dɔw ma sara sɔrɔ mais an dun b'a dɔn k'a fɔ ni embargo wulila et que so ko mana na normal la maintenant a sara bɛɛ bɛ tila ka rappeler ka di u ma minnu bɛ ka million ta kalo la a sara bɛɛ bɛ rappeler u ye bon lafasalitɔ ninnu dun bɛ ka wulikajɔ min boloda sisan embargo wulilen kɔfɛ parce que embargo wulila le 3 mais le 3 kana bila bi la an b'a ye k'a fɔ ko syndicat fɔlɔ min ye tɔn di o kɛra kɛnɛyaso syndicat ye n'o ye le syndicat de la santé olu ye lase kɛ k'a jira k'a fɔ ko o kɛra bi yɛrɛ k'a jira k'a fɔ ko u ka hakɛ minnu tun bɛ yen nɔ n'a gulonnen don k'i b'a ye k'a fɔ ko a ma ta en compte donc u bɛna segin ka grève baaraw k'olu boloda tuguni parce que olu yɛrɛ y'a jateminɛ k'a fɔ ko nin kalo 6 kɔnɔna la olu ka ɲɛmaayaso kun kan ka o kalo 6 fana bila o profit ka sigi ka fɔ caya n'u ye u ka to ka ɲɔgɔnyew caya maintenant k'a lajɛ u bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na ka se ka négociation bɛ se ka sabati cogo min na ka se ka hakɛw dɔw di baarakɛlaw ma ani dɔgɔtɔrɔsow yɛrɛ ma pour que ka se ka mankan ninnu éviter mais kalo 6 bɛɛ kɛra sigikafɔmakɛw ni ɲɔgɔn cɛ donc an filɛ o gɛlɛya kɔnɔna la bon an b'o étendue fana tɔw la ne b'o ɲininkali yɛrɛ fana poser est-ce que le ministre de la fonction publique est-ce que nin kalo 6 in kɔnɔna la est-ce que a y'a essayer ka ɲɔgɔn ye caya kosɛbɛ ani lafasalitɔnw cɛ wa a kɛra polisi syndicats ye o a kɛra dɔgɔtɔrɔso syndicats ye o a kɛra école maîtres ye o a kɛra surveillant de prison ye o a kɛra protection civile mɔgɔw ye o a kɛra eaux et forêts mɔgɔw ye o lafasalitɔ min bɛ Mali kɔnɔ est-ce que ɲɛmɔgɔw ye a essayer ka nin kalo 6 kɔnɔna la k'a essayer ka sigi ka fɔ caya n'u ye walasa ka se ka fura ɲini fɛn caman na wa parce que hali a ma mɛn kosɛbɛ an y'a k'a fɔ ko ekɔlidenw fana tun bɛ fɛ ka taa grève jaana kosɛbɛ o kɔnɔna la an yɛrɛ taara kunnafoni ɲini na an ye k'a fɔ ko a don journée bɛɛ kɛra ɲɔgɔn ye la tibitaba la
ekɔliden ɲɛmɔgɔw ani gouvernement ministre min ka ca bɛnnen don kalanko ma ɲɔgɔn yew cayara kojugu fo dernière minute la extrémiste u sera ka solution dɔw sɔrɔ et je pense que gata nin waati ninnu na il faut que an ka bɔ gestion cas par cas kɔnɔna la ka to ka sigi ka fɔw caya kosɛbɛ ni lafasatɔn ye parce que maliyɛnw de don u bɛ ka hakɛ minnu ɲini u b'a ɲini n'a dir'u ma fɛnɛ a nafa bɛ se jamana de ma parce que mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ko min ka baara bɛnnen don kɛnɛya ma ni o tɛ condition kɔnɔna la hakili ɲuman t'o la a mana kalan cogo cogo n'a moral man ɲi a tɛna se ka i furakɛ i sago la dɔgɔtɔrɔsow mago bɛ minɛn mun na n'o ma ta ka di dɔgɔtɔrɔsow ma baara ka kɛ ni a ye banabagatɔ minnu bɛ se o tɛna se ka nimisi wasa sɔrɔ ka furakɛli kɔnɔna la école maître minnu bɛ hakɛ ɲini na ni m'u bila hakɛ kɔnɔ jamana siniɲɛsigi de bɛ risque la parce que an denw de bɛ taa kalan denmisɛnninw ye jamana siniɲɛsigi ye minnu kan k'olu kalan n'olu bɛ ka jɔrɔ nasɔngɔko la n'olu bɛ ka jɔrɔ k'a fɔ ko n'u banala walima n'u somɔgɔ banala wari tɛ yen nɔ k'u yɛrɛ furakɛ n'u bɛ ka jɔrɔ k'a fɔ ko olu tɛna se ka siniɲɛsigi ɲuman di u denw ma parce que sara min bɛ di a tɛ labɔli kɛ a bɛ bɛn nasɔngɔ dɔrɔn de ma a tɛna se ka siniɲɛsigi foyi kɛ olu denw ye i b'a ye k'a fɔ ko an denw tɛna se ka kalan ɲɛnama sɔrɔ et fɛn min ye lakanabagaw ye i n'a fɔ polisiw i n'a fɔ surveillant de prison i n'a fɔ protection civile mɔgɔw i n'a fɔ eaux et forêts et ni olu fɛnɛ hakili fɛnɛ moral fɛnɛ man ɲi parce que u tɛ condition kɔnɔna la an bɛ se k'an sigi n'a ye k'a fɔ ko u ka baara fɛnɛ tɛna se ka ɲa malidenw tɛna se ka nimisi wasa sɔrɔ a kɔnɔna la donc je pense que nin kalo 6 min kɛra cogo o cogo gouvernement kun kan ka sigi ka fɔ caya kosɛbɛ ni partenaires sociaux ye n'o ye les syndicats walasa ka se ka gɛlɛya caman kunbɛn bon embargo wulilen filɛ nin ye sisan u ye nɔti caman sɛbɛn u y'a k'a fɔ ko embargo binna jamana kan olu lafasalitɔnw olu ka hakɛw ɲiniw suspend k'u tɛna gɛrɛntɛ sigi jamana kan mais olu y'a k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ k'olu mara olu ma jɛ fɛn kɔ est ce que n'a fɔra ko sini ma sinikɛnɛ ma ko négociation bɛ yen nɔ est ce que ministre bɛna se k'i jɔ tuguni syndicat jɛkulu ma k'a fɔ ko jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔna la a ye kɛ fasolo ɲuman ye aw ka nin revendication ninnu gulon fɔlɔ an ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔna la étant donné que e ministre min yɛrɛ bɛ ka kuma e bɛ miliyɔn ta kalo la e ma jɛ o kɔ mɔgɔ min bɛ 40,000 50,000 50,000 ta kalo la n'o b'a la ko ka 50,000 50,000 fara a ka sara kan e tɛna se k'a fɔ ɲɛna ko k'i muɲu ko parce que jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔna la parce que e ye miliyɔn ta kalo la ka sɔrɔ jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔna la donc gata an bɛ se k'a fɔ bi bi in na embargo wulila a diyara an ye kosɛbɛ mais embargo wulili fana bɛ ka dayɛlɛ gɛlɛya yɛrɛw de fana ye maintenant gɛlɛya minnu peut-être n'a ma kunbɛ ka ɲa a kɔlɔlɔ barika bɛ sɔn ka bonya ni CEDEAO ye embargo min bi jamana kan parce que nin bɛna kɛ embargo ye malidenw yɛrɛ ka embargo de ye jamana kɔnɔna la parce que mɔgɔw bɛna baara bila yɔrɔw bɛɛ ɲɛfɛ baara tɛna kɛ ni baara ma kɛ wari tɛ don trésor kɔnɔna la jamana bɛ bloquer pewu donc je pense que ɲɛmɔgɔw bɛ fɛn fɛn kɛ maintenant u kan k'o kɛ maintenant ka se ka syndicaliste ninnu k'u lamɛn maliyɛnw de don u bɛ ka hakɛ min ɲini o hakɛ tɛ olu dɔrɔn ko ye hakɛ ye mali ani malidenw de ko ye donc n bɛ se ka min fɔ gata embargo wulili ani syndicats bɛna position minnu ta sisan o ye o ye. LBC Thiam o kɔnɔna la an b'a fɔ faamuyali ko ɲuman o ka di an filɛ jama bɛɛ lajɛlen ma aw k'an bɛn an ɲɔgɔn tuma.